bi ame trataduna septembre kalo kile mugan kononton ambalma o bismillah malak cuka don kibaru keneka bi kibara mun mambolo kada kulo kan o de sereo jamanaw ulu ko ne la nyini kura kon ke kanyasi CNSP mo kon ma wala sa cuka amna ambarko o kon be se ka wuli ka bo mali jamanaka hakilla jigina faga yala ma ale ko ni kofe ambarko koni sikila malika sereo jamana nyamoko ulu koni nyogoy kala nyini do kon ke ko CNSP mo ulu ka se ka o la nyini mun koni bo usrafe wala sa cuka amna ambarko kon be se ka wuli ka bo mali jamana ka o la nyini nun kon na wala koloma kon kunye ka se ka jamanche fanga kura koni sigi wa mo kon bina ke o nyema o ka ke mali de gansando e walma finitigim kon be se kana fiye bola aleni premier ministre o era kon fene ka ke mali de gansando CNSP ni ale era kon fene finitigi jakule mun koni kera fanga korle o koni yelama sababu ulu koni laban koni siki senga wala sa chugamna u koni bese ka sira o koni kani la nyini nun koni la sabati chugamna ambe wakati mna iko sisa chama cha fanga kura ale koni nyama koni sikila a koni kala finitigi do koni mun koni tume sakana fiya bola wa premier ministre o era koni fene sikila o kera malide gansan were o fene temelen ko fe chamanche fanga nyema ale yere ko ni fene ka dankan sigla nan ko mako vice president ni o koni kala CNSP o nyemo ko bay colonel Asmi Goita o la yinu nun ko ni be bole asira fe sereo jamana nyemo ko ulu ko ni nyogola je tuguni ni ka la nyini saba ko ke ni ulu ko be talike hakilina sabala o la yinu nun ko ni folo e muye ko chamanche fanga ale ko ni nyama o ko ni ka dankan sigla nan ko mako vice president ko CNSP ko ni ka la je ka kanye folike chugam ko na ulu ko be se ka dankan ko in ko ni famia ni o ye vice president inafo o ka bara ulu ko be na talike femunna o jore yore ko fene bina ke muni chamanche fanga ko ni ko nala la yini flana yere ko ni fene kunye ko jamana nyamo ko korole Ibrahim Boubacar Keita ale ko ni ka fanga d'Afrique ko ni ukumu ko nala mo munun ko ni minela ni ulu ko be finitigu ko ni bolo alibi ku ka se ka o ma ko folen nun ko ni belabla ala yini sabana yere ko ni fene muye CNSP ulu yere ko ni fene ka jekulu o ka ci ni saban nun ko ne sereo ko ni ka hakilina kuray wala sa cugamna ambarko o ko be se ka wuli ka bo malika kibara wera mambolo kada kulo kan o de sibrido septembre kalo kile mugan woro bamako wili ka jobaro ko ni kala ka nyasin chew uluni muso ko ni ka siginyo yala ul ko be se ka bingal ke wale munun ko ni la sey nyogoma ni anko o mako violence basée sur les genres ni ka fusiri odana ma chama ko ni willa ka se ni kene ko ni ka kerengere la muso jakulu ko ni chama wa ni muso jakulu ni ra ko ni ka fola ko bingal ke wale ko ni ya ta kalaje ko a chama ko ni be nyasin muso la kawrema ko ulu ko ni ka ni wili ka join ko ni dabola ko wala sa chugamna bingal ke wale munun ko ni ubeta ka nyasi muso ko ni ma dam se ka karo la chugamna ko ale ni kerengere ni ala ni wakati laban yere ko ni fenela ko bingal ke wale ko ni tara ka nyasi ubalma muso do ko ni ma ni anko mako mama so do yere fene ko ama ko mama sita ni mali dongli dala baro ko ni bingal ke wale do ko ni ta ka nyasi uma ko hada mali jamana nyamo ko ni kulukan ko uga fere sugu be ko ni tige wala sa choga amna chama ko ni misaka bo bingal ke walula mun ko ni nyeslendo musuma kuna fani kuncela kibara wara mambolo kada kulukan ka keni tenendoe septembre kalo kile mugan sheki ayira la ka fo ko coronavirus ko ni yera mo nan de la mali jamana kono ko wa fene ko mo tan kono ton ulu yera ko ni fene kene la ka bo coronavirus banala coronavirus ko ni yelen flene manani munun ko nani akoni yera la ka fo ko bamako sigida nani na ayira maflala eno sigida durna ayira makilina eno aleni sigida worna ayira makilin fene la eno o ko ni sababu yala coronavirus ko ni yera mamunun ko na mali kono kabika damne ulu ko ni dafala mo ko basaba ani mo ko bi kono tona wa mo ko munu yera ko ni fene saraka sababu ke coronavirus ulu ko ni fene dafala mo ko kemeni bisabala wa mo munu yere ko ni fene no gala ka bo coronavirus banala ulu ko ndafala mo go bafla ani mo go kemenan ni bisabani konontona o sababu yala sane awale ulu ko ni matarafali ko ni lanyin ndo bela jelen ko ni kelengele na fe wala sa chuga amna amseka ni bana jugen ko ni ngen ka bo anga mali jamana kono ambalma o ni ne kunye awa bidon kibaru e ka daw kluka ani che aka kuluma jola o kambe anyo kana were